Mali jamana kɔnɔ, i n'a fɔ farafinna jamana caman kɔnɔ, musow bɛ nɛrɛkolo bayɛlɛma ka kɛ dumunifɛn wɛrɛ ye min bɛ wele ko sumala. Kabiri lawale, sumala tun bɛ kɛ dumuni caman na, wa jateminɛw y'a jira k'a dunni bɛ bana caman kunbɛn ani ka u furakɛ. O kama, an sera maa dɔw ma walasa nɛrɛkolo yɛrɛ bɛ bayɛlɛma ka kɛ sumala ye cogo min, fo ka taa se a dunni nafa min bɛ se farikolo ma. Madame Kulibali Funɛ Kulibali, ale ye sumala dilanna ye Sikaso. Sumala bɛ dilan ni nɛrɛkolo de, nɛrɛkolo gɛrɛgɛrɛ. Donc i bɛ nɛrɛkolo san. N'i y'a san sisan, i bɛna folo. N'i b'a folo, i b'a kɛ kolon na ka bugurijɛ tɛntɛn ka k'a kan. Donc o b'a susu jago, i b'a ɲigin fɔlɔ ka mélanger ji la, ka sɔrɔ k'a kɛ ɲintin kolon kɔnɔ sisan k'a susu. Donc awɔ, n'i y'a susu o la sisan, i b'a a fiyɛ ka sɔrɔ k'a sigi. Donc n'a mɔnna bilen, i bɛ tila k'a bɔ k'a foroki sisan, ka fara finman in bɔ a la, k'a ko tuguni, ka tila k'a balabala, ka sɔrɔ k'a bila tile 3. A bɛ su 3 kɛ, i bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa si. An bɛ don min na i komi bi, sumala dunni man ca du caman kɔnɔ, nka o bɛɛ n'a ta, a dilanni ma jɔ a dilanbagaw fɛ. Madame Kulibali Funɛ Kulibali. N buramuso de tun b'a dilan, i y'a ye, ale de ye n kalan a dilanni na. Voilà, kabini n nana, ale de tun b'a dilan. Donc ale yɛrɛ tanyana sisan, donc ne fana y'a kɛ n ka baara ye. Awɔ, ne yɛrɛ b'a dilan ka n b'a bila ka taa Bamakɔ de ka caya. Awɔ, a bɛɛ n b'a dilan ka bila ka taa di n kansinamuso, olu b'a feere n ye. Chaque semaine, n bɛ kolo 10 10 de sigi, n b'a kɛ ten tɔ. Donc k'a fara ɲɔgɔn kan o la, ka sɔrɔ k'a bila ka taa. Jateminɛw kɔfɛ, nafaba de bɛ sumala dunni na, ka d'a kan vitamini caman bɛ sɔrɔ a la. Docteur Sisoko Ibrahim, ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako sabatili ma balo kɛcogo ɲuman fɛ. Sumala ka ɲi adamaden ka kɛnɛya ma. A dunni bɛ nafa caman lase an farikolo ma. A nafa fɔlɔ, an b'a fɔ fɛn minnu ma ko protéine, n'o ye farikolo jɔlanw ye, olu de ye farikolo birikiw ye, olu de b'a kɛ sababu ye farikolo kolow bɛ sigi ɲɔgɔn kan, farikolo bɛ se ka baara kɛ. O caman bɛ sumala la. Mɔgɔ min bɛ sumala dun, o bɛ farikolo jɔlan ninnu caman sɔrɔ, n'o ye protéine ye. Sumala nafa ka bon kosɛbɛ ni ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ ma ɲagami a la a dilantɔ fɛ. Docteur Jalo Modibo, ale ye dumuniko sɛgɛsɛgɛ dɔgɔtɔrɔ ye. Sumala nafa ka bon kojugu, nafaba de b'a la. Franchement, quand c'est naturel, n b'o fana fara a kan, parce que avec les temps qui courent maintenant, mɔgɔw bɛ mélange caman kɛ. Sinon, ni nɛrɛkolo yɛrɛ gansan taara k'o dilan k'o kɛ sumala ye de façon naturelle, vertu ba de b'a la, propriété ba de b'a la, a bɛ makoba de ɲɛ organisme la, a b'a to a bɛ farikolo kɛnɛya sabati. Sumala dunni ka ɲi kosɛbɛ, i n'a fɔ Madame Sise Kadijatu Tarawele, ale ye gadonmuso ye Sikaso ka fɔ la. Ma san mɛnna, fɛn fɛn ye san 10 ni kɔ ye, a b'a bɔ bi. Fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sumala le dun, u ka banamisɛnnin kun man ca kan an sisan bi mɔgɔw ta bɔ. Ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ, u k'u mako don sumala la, sumala ka ɲi. Bɛɛ dɔnnen kɔfɛ, an ka hakili to an ka dunfɛnw na walasa an ka kɛnɛyaw ka sabati. Habiba Nango Tarawele, VOA Banbara, Bamakɔ.